Ola ametanga yiri turuko kunkan o yiri turuko kunkan a fɔra sa ko wuli ka jɔ ka kɛ yasa nin kalo kura in kalo kura nata le 3 août etuma ko an bɛna fara ɲɔgɔn kan ba kɛ ka yiri turu yiri min turuli nɔ kan Wagadugu Senige Demba Dukure ale fɛnɛ maa ye min cɛsirilen don kosɛbɛ yiriba kɔrɔ i b'a dɔn a dɔ la sini an bɛna o ko in n'a sɔrɔ Wagadugu Senige Demba Dukure n'a tulo b'an na a bɛ se ka sin kan ye an ka ta teliya la walima an ka lajɛ fɔlɔ parce que maraka don an ta n'a sɔrɔ a bɛ Mali la yan n'a sɔrɔ a talen don a ɲɛfɛ dɛ maraka kɔni ta e b'o kɔni ta kɔni dɔn. Sira t'a la olu kɔni ye wulikajɔkɛla maaw don. Dɔw ko fulaw de b'a kɛ dɛ. Dɔw ko e ko olu c'est pas e bɛ ka jumɛn ɲagami ɲɔgɔn na. Bon en tout cas an kɔni bɛ marakaw ta ye an dege faransi. Marakaw ta ye. I b'u sɔrɔ yan i b'a fɔ kunun n'u bɛ ɲɔgɔn ye bi i b'a sɔrɔ u bɛ faransi. An dege faransi. Mais est-ce que sisan u bɛ taa faransi. Wagadugu Senige Demba Dukure. I tulo b'an na wa? Ne tulo b'aw la kosɛbɛ. I tulo b'an na Amidu Wagadugu Senige a bɛ studio kɔnɔ? Honorable Siriki Kuyate kuma bɛ ka tigɛ n b'i ka kumakanw mɛn kosɛbɛ. An tun bɛna i ta sira min fɛ a bɛ na fɔ an ka nɛgɛ ma an fɛn ten kosɛbɛ. Allo Wagadugu Senige? Ayiwa an bɛ voilà donc Wagadugu kɔfɛ an bɛ tila ka bɛn parce que an tun mago bɛ k'i ta sira min kan a dɔ la sa fo ni i yɛrɛ donna i bɛ se ka a lajɛ ka don duguma sira in fɛ i bɛ don ale fɛ sa min ɲininka kibaruya teliya la Wagadugu Senige Demba Dukure an bɛna ale sɔrɔ sɔnni yaasa ale ka laseli kɛ an ye ka bɔ a ka wulikajɔ la a yɛrɛ bɛ ka ko min lamaga o de kama ne k'i ma Alpha n k'i ma n ko tuma bɛɛ n'an ye ka fɛn o fɛn ta an t'a ta an kunfɛ n'an ye fɛn o fɛn ta i b'a sɔrɔ a tali a bɛ wolo min na o de ye ka fɛn dɔ la dankɛnɛmaya ɲɛta bɛ fɛn min na ɲɛta bɛ fɛn min na o ni a dɔ la jama fanba tɛ fɛn min dɔn kalama k'u lakunu hakili la bon an tɛ lakununi bɔ a la parce que Mali kɔnɔ yan nɔ lakununi kuma in kɔni an kɔni b'a bali k'a mɛn mɔgɔw da sisan yanni Wagadugu Senige Demba Dukure ka don an bɛ taa Kungoso an ka maa cɛsirilen bɛ yen ale fɛnɛ sɔnna ka baara kɛ yiriko kun kan an y'o de fɔ nin baara ninnu a kɛli fanga t'anw kelen na jamajɛ baara de don o de kama tuma ni tuma baara ninnu bɛ kɛ an fɛ an tɛ segin a la munna parce que an b'a jigiya ko bɛɛ b'i ka i se de kɛ yaasa ko in ka se ka ɲɛ cogo min na donc a dɔ la maaw bɛ 2 ni 5 ni 10 ni 20 ni 100 minnu di n'olu fara ɲɔgɔn kan o b'a to an ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa ko caman seereya o la Kungoso an ka cɛkɔrɔba ale fana sɔnna ka baara min kɛ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o lamɛn. Ji donna dingɛ ninnu kɔnɔ ka dugukolo ɲini Tiganakaw tun ma min kɛ Bamakɔ pɛrɛnni na Bamakɔ lɔgɔbɔyɔrɔ kɔrɔ de tun ye yan i tun bɛ to yan ka Segu sira ye o tun y'a bɛɛ tigɛ nka gunguru ninnu filɛ nin ye an ma gunguru dɔ ye yan fɛ o gunguru ninnu ji donnen dugu la olu de ye nuguri daminɛ ne taara fɔ so n nalen na 88 89 Musa ka girigara wuli kuma k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko an ye yiri fɛn o fɛn turu a bɛɛ sara nka an nana yiri wɛrɛw sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ minnu dɔn o de yiriw filɛ nin ye an ɲɛkɔrɔ san 40 ni dɔɔnin a bɛɛ ye régénération naturelle de ko ka kungo to yen a ka kun a yɛrɛ ma nka an ye assisté min fara kan an ye dingɛ min sen k'a bila ka yiriw turu a la ka tila ka ɲinɛ a kɔ o dingɛ de nana ɲigin ka yɔrɔ ji caya ka sɔrɔ ka yiriw bila u ka falen bi o système bɛ yen nɔ u b'a fɔ o système de ma diɲɛ ɲɛfɛ ko système de Zaïre ko ka dingɛ sen ka sɔrɔ k'a to yen sanji jigin ka jigin a kɔnɔ o fana ye hakilinata min don ne kunna o pilaki bɛ kɔfɛ ko ji kunbɛn ni samiyɛ ji bɛ na a b'a dɔn ko ɲinan o bɛ k'a fɔ ko a ye ji siraw bɔ pour que ji ka boli yan ne hakilinata bɛ yɔrɔ min na a ye ji kunbɛn a ka ji lajɔ a ka mɔgɔw dilan n'a ye a ka dɔɔni dɔɔni bila ka taa
o de système t'an bolo n'i y'a dan ne ma bi kɔbolo fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ a bɛɛ bɛ laban ni dingɛba dɔ de ye o dingɛba in dɛ o de ka fa ji la o ka bila ji ka don dugu la parce que fɛn dɔ bɛ ka kɛ Bamakɔ journaliste a bɛna ye ko c'est une réalité bɛɛ bɛ ka forage se forage bɛ ka se ji bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn dugu jukɔrɔ wa forage bɛ ka bonya san o san kabini forage ye mètre 60 ka na kɛ 80 ka na kɛ 100 ye bi ko 200 u bɛ taa ji nɔfɛ u bɛ taa ji nɔfɛ don dɔ la bi se ji tɛ ji banko n'an bɛ ji bɛɛ bila ka taa ka sɔrɔ ala m'an sɔn ji la yan kungoso de bɛ o baara kɛ ko a ye ji kunbɛn a k'aw mago dilan la pour que a ka se k'a ka ɲɛnamaya dilan n'a ye donc ne ye kungoso kɛ k'a taa fɔ n somɔgɔw ye ko yiri cayara ka yiri ninnu dɔnniya kɛ ne yɛrɛ ye lettre de kɛ lycée la ne taara AP de kɛ administration na ka sɔrɔ ka taa éducation kɛ nka bi ne ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'u yɛrɛ wele ko scientifique environnementaliste o kɔrɔ ye jumɛn ko kan mɛnli gansan tɛ ne ye tubabukan dege ka bamanankan dege walasa ka se k'an ka kungo ɲɛfɔ n ka kan de la o tuma na n'a fɔra ko mɔgɔ min ye lettre kɛ k'i tɛ environnement kɛ nkalon don dɛ wa n'i ye scientifique don a la k'i bɛna environnement dɔrɔn de kɛ nkalon don fana dɛ f'i k'i dege sɛbɛnni de la donc kungoso yɔrɔ ye sisan kalan yɔrɔ de don ɲɛfɔli yɔrɔ de don ɲɛnakali yɔrɔ de don k'a ye k'a yira u la pour que a k'a dɔn ko nin ye jafa ye nin ye si ye nin ye gole ye nin ye nɛrɛ ye nin ye toro ye i m'a ye ka tila k'u kɔrɔ fana fɔ u y'a da la jafa kun jumɛn na k'a da kungoso nin ye i bɛna k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ka laseliw ye ale ka laseli cogo kɔnɔna na Alpha Kulibali i ye dɔ tɔmɔ N'i ye dɔ tɔmɔ a la a ye laseli min kɛ san o laseli kɔnɔna na ko système déjà ye système déjà ye an b'a ye nin waati in na maa caman b'a kɛ donc a ka kuma in bi a danganiya filanan ye mun ye an ɲɛ b'a la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen i b'a ye château ko fanga bonyana fan bɛɛ lajɛlen fɛ forage ji bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ de donc wa kuma in an b'a ye k'a fɔ ko ngɔri t'a la kunu an ye an ka cɛkɔrɔba sɔrɔ yan n'o ye Mɔdu Geye ye ale ye yiri tanya a ko kasi kɛ kosɛbɛ Geye ye yiriko kasi kɛ a ko a gɛlɛya bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ dugu in kɔnɔna na mais sisan n'a ma ɲɛ ko an ka jamana ninnu ye jamana ye yiri nafama bɛ se ka ɲɛ yɔrɔ minnu na mun de bɛ anw bali ka baara kɛ yiri kan a ka se k'anw nafa est-ce que an bɛ fɛ ka baara yɛrɛ kɛ an tɛ fɛ ka baara kɛ n'est-ce pas donc ni an ka ɲɛnɛmaya ta k'a ta k'i bolo kan i bɛna jɔyɔrɔ min na o de ye anw tɛ fɛ ka baara kɛ anw tɛ fɛ ka baara kɛ quoi on fait semblant an b'a kɛ n'a fɔ an b'a la ka taa sɔrɔ an t'a la quoi a kun yɛrɛ tɛ yen o de kama nin yiri turuko in senfɛ c'est à dire k'an bɛna nin kibaruyaw de ta k'a jɛnsɛn yanni yiri turu wagati cɛ fo yiri turu tɛmɛnen kɔfɛ fo san wɛrɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ tuguni waati yaasa maaw ka se k'u hakili jɔ développement kan parce que n y'a f'i ɲɛna maliden fanba dun kelen don min kan an bɛna s'a ma o i b'o dɔn n t'o dɔn nin waati la Mamugu Gwanzan an b'o fɔ yan waati caman o la an bɛ taa Wagadugu Senige Demba Dugure fɛ yen ale ta tɛ système des aïeux yɛrɛ ale ta ye système min ye an bɛ fɛ ale fana k'a ta ɲɛfɔ an ɲɛna parce que an ye fɛn dɔ y'ale fana bolo o ka kan an k'o dayira mɔgɔw la dɛ bon mais an bɛ ka Yugo wele mɔgɔ dɔ a taara Faransi yan bonjour ne Faransi bonjour wa ne Mali ta de allo bonjour allo Yugo ni tulo b'an na i y'a fɔ ko bonjour de bonjour o kɔrɔ bonjour k'aw ni sɔgɔma ko cogo dɔ la mais kɔrɔ wɛrɛ b'a la n'o tɛ e tuma ni maraka taara Faransi u bɛ ne don a da honorable marakaw to yi quoi marakaw ko depuis ma dɔ émission kɔnɔ marakaw ko n k'a f'i ye k'i k'olu to yi quoi mais an bɛ ka komi an ye kunnafonidilaw de ye n'anw ye fɛn minnu jateminɛ an bɛ se k'olu jɛnsɛn an ta juguya t'a la o farati yɛrɛ ne bɛ se ka dɔ fɔ maninkaw ma cogo di maninkaw ye mun kɛ marakaw de y'an dege Faransi fɔ marakaw m'o fɔ an bɛ ka maninka de ɲininka an bɛ ka maraka de ɲininka
Ayiwa wagadu suninge Demba Dukure amini ɲininka bi kumakun fila la d'abord yana m'an da don la walima an bɛna an da don la sa n'an tilalela n'an ni e tilala wagati min na allo wa n bɛ min f'i ɲɛna maraka telefɔni kɔrɛ a tɛ kɔrɛ i tɛ k'an wele ka bɔ Faransi de parce que an t'a ɲɛdɔn dɛ ni bɛ k'an wele ka bɔ Jelibugu la o yɔrɔ ɲuman ye sinon an bolola sɔrɔ Kongo don parce que mɔgɔ t'i ɲɛdɔn ko ninnu na sisan a yera ko kura Kaba Jakite bi ale kɔni a bɛ tiɲɛ so o siratigɛ la an y'a ye k'a fɔ ale kun ye drapeau ta ka taa di Maninka Burama ma ala kɔni y'a kɛ sa drapeau in ma minɛ IBK fɛ o kɔ an y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ fɛnɛ sɔnna ka don AES jamanaw kɔnɔ yanni i bɛ don AES jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ maa o maa bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka mɔgɔ kamaru ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛɛ lajɛlen ka drapeau in ta k'a sankɔrɔta i wulila ka don a bɛɛ lajɛlen kan a dɔ la an bɛ don min na i ko bi e ko o drapeau ma yala o ni kura Kaba Jakite ta danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima i bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ɲɛna a ko ɲɛ la ala ka diya ala ye min ala ka da yɔrɔ ne ma musobaw ka muso min ɲɔgɔn mana Mali kɔnɔ a kana musow tɔɔrɔ quoi parce que muso fanba dɔnna ni min ye o ye tulonkɛ ni ɲɛnajɛ de ye quoi a min dɔn ni sɛbɛ ko a man ca a ma jigiya k'a bɛ se ka fara Mali musobaw kan voilà exactement o y'a fɔ cogo ye Mali kura Kaba Jakite de sɔnna don kelenw na wagati min Mali drapeau bɛ ka fɔ fɔ falew ni ɲɔgɔnmɛw fɛ yɔrɔ dɔw la ko f'u ka Mali tila o wagati cɛw minnu bɛ wuli ka jɔ la a man ca yan yɔrɔ la an bɛ honorable Serikou Kuyate an bɛ yɛrɛ fo muso min sɔnna ka drapeau ta ka don IBK kan ka taama ka bɔ a ka so a sen na Sotiba fo IBK fɛ sɛbɛnni kɔrɔ ni drapeau ma sɔrɔ ka minɛ a ye laseli minnu kɛ an y'o laseliw lamɛn émission kɔnɔ Mali Kaba Jakite Serikou Kuyate min jɔrɔ b'anw na dɔɔni est-ce que a remplaçant min na sɔrɔ musow la wa sabu drapeau jusqu'à présent yanni wagati sɛnɛkɛ k'a ta wala yanni anw k'a ta an k'a sɔrɔ a bɛ kura Kaba Jakite de bolo a bɛ fɔra ko muso sen bɛ ko o la barika b'o la ni kura Kaba Jakite tɛ yen sisan honorable Serikou Kuyate fo muso ka sɔrɔ o yɔrɔ in kana na langoloya mais kunun dɔ ye n wele a ko n bɛ k'a fɔ ko Mali musow ko drapeau ko hamina ko bɛ ko hamina ko bɛ ko Siya Magasa ale bɛ Faransi ko jɔnjɔn in na kalifa ne ma. Siya Magasa an bɛ foli s'a ma ka waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. An tɛna se ka jɔnjɔn kalifa la nka an bɛ se ka min kɔni kalifa la a bɛ cɛsiri min na déjà o ye jɔda dɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ko o jɔda in ko o ma fa a bolo k'a ta fanga d'a ma o bɔlen kɔ n tɛna sɔrɔ kɛnɛmamɔgɔ kulo b'an na Amidu bɛ kuma ne fɛ kɛ an kan tɛ e ma o an kan bɛ minnu n'i bɛ kuma minnu fɛ de ma ok i b'a ye k'a fɔ o nɔ kan ala de bɛ a to maa bɛ min bɛ se ka na bila fɛn bɛ tali kɛ kura nɔ la mais an kɔni bɛ min jigiya dɔrɔn a bɛna fɔ nɛgɛw ka ko ma nɔgɔn sisan wagati danni na ayiwa a bɛ dɔn an b'a ko to tan sinon a bɛna wagati ban wagati bɛrɛ t'an bolo an dun ma tila an ka kumaw la fɔlɔ yɛrɛ ayiwa walima an ka se ka Wagadugu ta Wagadugu an n'a kɛ tan sa hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko kumalama gɛlɛya bɛ nin fɛnɛ na an bɛ taa teliya la wagati parce que an tun y'a sogolon cogo min na n'a ma sira sɔrɔ ten a bɛ kuma bɛ gɛlɛya dɔɔni o ye tiɲɛ ye an y'a ye fɛn bɛ tali kɛ sirikali sanfɛ e fɛnɛ ka yiri turu cogo walima i ka yiri lamɔ cogo dɔ fɛnɛ b'i bolo yen an t'o dɔn dɛ an kɔni ye kungoso ta mɛn olu ta ye système de ye e ta ye jumɛn voilà bon ne ta in bon an bɛ yan an bɛ Lasinɛ Balo fo n'ale de bɛ ɲɔgɔn kalama a ko la dɔɔni ne ka kɔlɔsili y'a kɛ de c'est vrai Mali la yan mɔgɔw bɛ yiri turu an bɛ ka yiri minnu turu a tɛ tali kɛ yiri nafamaba de la ka caya tuma dɔ la u tɛ dun tuma dɔ la u tɛ furakɛli kɛ tuma dɔ la bon a bɛ se ka suma ko mago ɲa
donc o kama yiri bɛ yiri la ne yɛrɛ ka kɔlɔsiliw la olu bɛ ka tunu an ka sigidaw kɔnɔ o yiri minnu bɛ yen n'u bɛ ka tunu ne b'a essayer k'olu de la ɲɛnamaya voilà n b'a kɛ hors sol de la n t'a turu duguma n b'a turu bidonkolow ni manakolow de kɔnɔ donc fɛn bɛ tali kɛ tomiw na ngunaw la ziraw la o n'a ɲɔgɔnnaw n b'olu développer. mais an y'a ye ko yiri ninnu i bɛ k'u labaara ɲɛgɛn belebele dɔ de b'i bolo an ye ɲɛgɛn kɔnɔna ye karo b'a kɔnɔ yiriw fana b'a kɔnɔ yiriw ka turu karo cɛla Yawagadugu Seninge o y'a jumɛn ye o ye marakaya ye wa ou bien o ye mun ye. wa a bɛ tali kɛ marakaya la sabu a ka ca la anw fɛ marakala kɔrɔma na a ka ca la yiri minnu b'an furakɛ i b'olu sɔrɔ so kɔnɔ wala so kɛrɛfɛ a yɔrɔ tɛ janya quoi. Ni ko kɔnɔdimi b'i la yiri min bɛ se ka yiri la kɛrɛfɛ wala ni ko kɔdimi b'i la yiri min bɛ se ka yiri la kɛrɛfɛ donc maraka jate don mais farafin jate don a nemo parce que an ka ɲininiw fana na ka filɛriw kɛ ka yɔrɔw labɛn tuma dɔ la tubabuw y'a ye anw na mais olu b'a kɛ labɛn na mais anw don c'était des jardins médicinaux cogonin dɔ la quoi donc o kɔrɔlen don. mais marakakɛ e ka jardin médicinal an y'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɛgɛn karoma de kɔnɔ o fana y'a jate dɔ ye wa walima o ye bilayɔrɔ ko de. Voilà, ɲɛgɛn karoma c'est à dire fɛn minnu don a yiri ninnu dɔw bɛ u falen man di wala n'u falenna ni ko y'u sɔrɔ i bɛ nimisa donc n b'a ladon o la wo min yɛrɛ kelen yɛrɛ bɛ se ka dɔ ye wala ni buramuso bɛ se ka dɔ yɔrɔ min denmisɛnninw t'a yɔrɔ sɔrɔ cogo min o de y'a to ɲɛgɛn kɔnɔna man bon mais a ka jan de donc ɲɛgɛn yɛrɛ don espace tɛ tɛmɛ 1 mètre kan donc a tɔ n y'o bɛɛ de yɛlɛma k'o kɛ o yiri développer yɔrɔ ye inchallah. Bon, ni ko k'i bɛ kuma sisan ko Maranko bɛna marakaw kan ni fana ye c'est pas possible. Bon, tu sais que bon Abidu i b'a kalama ko souvent n'an panna fɛn dɔw kunna dɔrɔn i b'a sɔrɔ sisan nin kuma bɛ ka fɔ an baw ni an faw sigilen don u bɛ ka yɛlɛ quoi mais pourtant an bɛ pan nin bɛɛ kunna quoi ko a tɛ nin bɛɛ kun bɔ quoi o de kama Yawagadugu Seninge welewelema kan jumɛn b'i bolo ka di yaasa an bɛna yiri turuba min bolo da. Alhamdulillah welewelema da min bɛ n bolo o ye de mɔgɔ minnu yɛrɛ ye nin hakilina ta fɔlɔ k'aw yɛrɛ fɔ quoi sabu ninnu de ye tiɲɛ ye ninnu de ye sɛbɛ ye ninnu de ye Mali kura ye ninnu de ye yɛlɛma ye quoi. Ni mɔgɔw t'a kalama k'a fɔ nin ko ninnu de ye yɛlɛma ye u ka gɛrɛ Jelibakɔrɔ mɔgɔw il faut que ça change ani dugutigi bulon u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɛlɛma min kɔ nin yɛrɛ de don donc les droits Kalekura les droits yiri turuba min bolodalen don an bolo a bɛ wajibiya mɔgɔ b'i yɛrɛ ye banda lakana la c'est à dire n'o ye environnement ni an ka kilimaw yɛrɛ jɔrɔ bɛ maa o maa la hali n'i tɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ i se mana kɛ dɛmɛ min ye i se mana kɛ yiri min ye ko don baara in ma sabu baara in jama baara don tiɲɛ baara don siga foyi t'a la kɛnɛya ni lakana o bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ o dɔ ye yiri ye mais an bɛ profiter fana ka monsieur Gueye fɔ yiri ɲɛjitigi Gueye kunun a tɛmɛna plateau kan a ye ɲɛfɔliw kɛ a partir vraiment mɔgɔ caman de y'a kanu ka Gueye ye bon ko ninnu ɲɔgɔnnaw de dalen b'an bolo Mali kɔnɔ a caman sɛgɛ de b'u ɲini k'u yɔrɔ yira an na mais u yiralen kɔfɛ u dɔnnen kɔfɛ yala bɛ se ka mun kɛ donc welewelema da dɔrɔn bɛɛ de ka sɔn et puis en même temps a kana dan an ta in dɔrɔn ma mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɛma da an fɛ a ɲɔgɔnnaw ka caya don nataw la pourquoi pas a ka compétition kɛ communes ni ɲɔgɔn cɛ par rapport à yirituru o ye n ka faamu ye quoi. Ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ fɛ ka min d'a kan dɔrɔn n bɛ sinsin o yɔrɔ de kan mɔgɔw k'u janto u bɛ yiri façon minnu turu la quoi ni yiri bɛ turu n'a tɛ dun a tɛ furakɛli kɛ a tɛ mago ɲa u k'o jateminɛ o ye mun yiri sugu ye. Yawagadugu Seninge Dɛmɛdugu don nataw la an bɛna kuma o kan nka yan'o cɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn e Bamakɔ k'an bɛn waati wɛrɛ. Ɲatɛ. Nba. Foli ani tɔnni aussi a bɛ Yawagadugu Seninge Dɛmɛdugu de weelekɛ man mɛn e b'a dɔn a dɔ la ni an ka nin jɛmukan ninnu cɛ mɔgɔw hakili bɛ pan nin kunna dɛ caman ni yɛrɛ la ni min m'a ye tan min m'a mɛn est-ce que caman tɛ se ka don a la n'i y'a baro bɔ o la komi an bɛna taa ji min kana an bɛ fɛrɛtɛ di mɔgɔ ma yaasa yirituruko in kɔkɔrɔ ka se ka don u bɛ weleli kɛ 79 08 36 34 halisa nɛgɛjuru sira min bɛ yen nɔ ni dɛmɛ kan ka k'a sira fɛ yiritugu ko la ale de ye 79 fo 8 36 34 ale de ye nɛgɛjuru sira ye ni dɛmɛ bɛ k'a sira fɛ yiritugu ko la kalo kura tile 3 o la an bɛ taa ji min Amidu ale b'an bila fɛn nin b'an senkɔrɔ yan'an mina